juin kalo tile 26 san 2020 aw minnu bɛ ka filɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma ni y'a ka kunnafoni ale wagati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ayo bisimila. Anga jamana finitigiw ye ngarada banbagaci maa 6 la juin kalo tile 23 san 2020 o kɛra dugu min na sa o de ye ɲa ale bi bayangara fanfɛla la ka tila tuguni o ye banbagaci maa 20 ni ka olu minɛ k'u don kaso la u minɛnen sa fɛn min sɔrɔlu bolo o de ye maramafɛn n'o ye marifa 2 ka taa se moto o fana 2 ma an ka finitigiw ka yalayala senfɛ yalayala min yɛrɛ ni ale bɛ wele ko balinan fɔlɔ u kun bɛ ka u ka bolimafɛn dɔ ɲini bolimafɛn min ni banbagaciw ye a ta k'u to u ka dagayɔrɔ la ni o ye we o ɲinini senfɛ sa u taara dugu la dugu min n'ale bɛ wele ko Samadugu Dokumbo Kema ka taa se Sofara Peru Sinenkama ma u tora yalayala ni dugu ninnu kɔnɔ ka tɛgɛ da banbagaci ninnu kan ni banbagaci ninnu yɛrɛ sa u tun kelen do ka dugulamaw ni ka olu ka nafolo ka o min'u la ka tila tuguni ka u ka baganw k'o fana suɲɛ u tilala o fana kɔfɛ tuguni sa u kelen do ka dugulamɔgɔw ka olu bali u ka sɛnɛ la u ka forow kɔnɔna la o de la an ka finitigiw ye tɛgɛ da u kan k'a fɔ ko olu ni dugulamɔgɔw ka bolodi ɲɔgɔnma de kɛra sababu ye ka tɛgɛ da ni banbagaci ninnu kan. An ka lakɔlidenw olu ye kalan daminɛ kabini juin kalo tile 2 o tɛmɛnen lakɔliden minnu yɛrɛ kodon sa minnu n'olu bi ɲɔgɔndan kalanso olu kɔnɔna la minisiriso min ni ale ɲɛsinen bɛ kalanko ma k'u b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko don kelen ma fɔ don min ni ɲɔgɔndan ninnu ni ale bɛna kɛ ko ka kɛ ni ŋunuŋunukanw ye bɔlɔlɔkannaw la k'a fɔ ko don fɔlen do ko don min ni ɲɔgɔndan ninnu k'a bɛna kɛ ko o tɛ tiɲɛ kuma ye ko nka k'u bɛ ɲɔgɔn ye u la ɲɔgɔn ye min donna nataw la u bɛna don fɔ don min ni ɲɔgɔndan ninnu n'a bɛna kɛ. A bɛ tile 93 bi fanga sinamatɔ ni o ye Sumahila Sise ye ale bɛ maa lakodɔnbali dɔw bolo halisa a ma se ka dɔn a bɛ yɔrɔ min na an bɛ don min na i n'a fɔ bi a ka sigida a ka yɔrɔ maaw ni o ye a bɔyɔrɔ ye n'o ye ɲafunge maaw olu bɔra ka taama kunu ka u ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko Sumahila Sise k'u bɛ fɛ ko a ka bila k'u b'u deli u ka Sumahila Sise bila ka sababuya kɛ Sumahila Sise ale ye denbayatigi de kabini a taara a ma kodɔn fɔlɔ a bɛ yɔrɔ min na ko ni u sera ka Sumahila Sise bila k'o ye olu fɛla koba ye k'a bila ka na a ka so hɛrɛ ani baden na ni ne tun ye nin maa taamala ninnu ka kumakan ye. An ka gouvernement ale ye dɔ bɔ angɛrɛ o sɔngɔ la angɛrɛ min yɛrɛ sa ni ale bɔrɔ bɛ t'i jɔ kilo 50 o bɔyɔngora ne a sɔngɔ bɛ taa jɔ 2,200 la ni juru ta do sa o ye 2,350 ye ka hakili jigin k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale ni kɔri sɛnɛlaw u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kɔri min yɛrɛ ni ale kilo bɛ t'i jɔ dɔrɔmɛ 40 ani dɔrɔmɛ 3 la ani dɔrɔmɛ 50 o bɔyɔngo la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ kunun sɔgɔmada fɛ sanba de nana Côte d'Ivoire ale ye dugu kɔnɔna la san yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba don Côte d'Ivoire kɔnɔna la ka sababuya kɛ jinwoyo o de donna u kan k'u to u ka sokɔnɔnaw la maa minnu yɛrɛ sa n'olu tun bɛ u ka bolimafɛnw kɔnɔna la u ka sirabakannaw la ji donna k'u ka bolimafɛnw ni ka olu kɔnɔnaw k'u fa cɛ fara musow kan ani denmisɛnw olu bɔra u ka sow kɔnɔna la ni ka ji furan ka bɔ u dagayɔrɔ la u fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ u ka fɔla sa ko san yɛrɛ ye nali kɛ k'a ye tali kɛ fo ka taa se milimɛtiri 48 o bɔyɔngo de la an bɛ se ka fɔ ko maa 5 bɔyɔngo o nin tora la maa 1 o tununa o maa 1 yɛrɛ sa o ye cɛlaka de ye don n'a nataw la sa Côte d'Ivoirekaw sigilen do k'a fɔ ko tiɲɛni wɛrɛ bɛna don u kan min ni nin tɛ kelen ye. Senegal jamana ɲɛma ni ale ye Macky Sall ye Macky Sall ale bɛ tile 14 sigi la ka sababuya kɛ ani coronavirus baatɔ dɔ olu gɛrɛla ɲɔgɔn na nka Macky Sall yɛrɛ sa ale sɛgɛsɛgɛra k'a yira k'a fɔ ko coronavirus ko ma ye a la o kuma lasera maa min fɛ sa o de ye a ka kuma laseba ye ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ Macky Sall ale ka baara bɛɛ lajɛlen jɔlen do fɔlɔ fo ka nin wagati in ka o tɛmɛ. Ni bɛ
be dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ juma tɛmɛ ko ɲuman Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma